Nega kanya sigi on tangu shira en fait watikele kalmao oflene lasna kone ka motubala fande makaufi watikele kalmao oflene sungolo watala ka motubala fande makaufi kalmao watikele fana oflene lupan sangare aleka motubala kalebene watikele fana somala ina obanga kunafuni olase wati okofo awi bakuwa kunafunula ambe awladona kafo kutala kawfe kunungo fami ne oye korsenelaw wole lagere bakke kunungo boni korsenelaw sigaso kutala ani bla kasi kitama ladi dambele kumene kenega ndale fizi au président biye dombaye Bamako kenegala 15 RFP aye sankelin dafa kalime ka wole se o kalma o mabbi o danto la rombe ni o place de l'indépendance o bena nyonso o konna nabi ko war ka fe ambala donya ka fo lo ngo kanda li kupma o bembe ni kakala hanna so belagele masiga kuna o la ka fo ko do kona betale tamage kanyesin ni bala numa nuno fale nyonga so madaina o yanga be so madaina donc war bakuru bawe donc war mi ni kalim sibe na la si awma ulambi do ngala ka e bi kle heredi onenema awada nanga yes jabana kwarawi amri alla dunya kapo tamini oye kujala kaufi kunu kujala kungeneme ka labendo ke labemi ni anyesine be kerengere ala korsina la uluma donga mi ba segoro ka fara o belagele nga o yayi kafo korsina la o ye wele takanyesi asimi goitama bi ale jona nyama bi korsina keleme fen bi gelado na femina salongo kor bina fa belagele na mali re kun dole meni joro mi o joro o mana sekanye kadaka ku aku sero korchara amala dona ka fo kera sababu ni o fami ni oye ni kwasena ko ya masika sababa so mali bina fuka bingo juguya o sabna ko lo ndam na lenfle korsen la wolle falla nyonga da yin do bufe o ka tomba akanga sigi to mina ani senegalaw galamu so korsene ferula angre ko ani bin fagalan ko o mino ye gele ani angre la so limi kun kelime gele baye ko foka o kuna fonse asim goita maka fere ka jona laji dambele kumene kenega laji welela kenegelen yala o femino e kujala kaw o korsen law siga so boni ani blakas para akitaka o laji dambele kumene kenega ayo kuna fon chama na si ni strategala ayo mifo o la kunungo kujala kaw fe anga adolame laji damela nula amma nula bala agalla ka fa be kuchala ni watina oui policier yale am se ka don kun na ku be kuchala bia an kun nana kuchala kumina oui ka fo mali cikelaw bela jele kun farla nyonga ka fo ko sarashu ye fangata keren yala asimi goita c'est ça ko o jara uye oui ou be faranyonga ka kokoroma do ka yira asimina ka fo ubako be ubako shini aka premier ministre ta jona ko gouvernement sigi lu jorom ye ubota korsene na o ka yira korsene na belajele na ka fo ko korsene na be ka faranyonga ka korsene wala sa malika se ka bonola tabla salon korma sene oh o ko lo mi se malima belajele yoye oh ni ulu hakina mogoy mogami no nana fangana ulu kon be faranyo ngaka korsene la problème mimbe akajija ulu deme o problème no bela jelin ka régler no ye uka ton mimbu kuna no o tombe o gérer o problème be ka gérer ka po o kuna pepe
donc o kun y'an nakun ye. Laji yali i bɛ se ka fɛn fɔ an ɲɛna sɛnɛkɛla n'a sɔrɔ u bɔra cogo min na ka kunbɛnni kɛ bi est-ce que u bɛɛ lajɛlen tun bɛ aw ka laɲini na. N'i ye kɔɔri sɛnɛnaw ta. CMDT filialiw la. Sikaso filiali kun bɛ yen. I b'a kalama Sikaso filiale o ye Sikaso. Buguni. Kajolo. Yanfolila. Tɔlɔnjɛba o ye Sikaso filiale ye. Olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ kan. U bɛɛ ka lasigidenw kun bɛ kɛnɛ kan. Kucala filiale kun bɛ yen. Kucala filiale o ye Kucala. Yoroso. San. Bla. Donc olu bɛɛ lajɛlen ka lasigidenw kun bɛ kɛnɛ kan. Fana filiale fana kun bɛ kɛnɛ kan. Fana filiale bɛɛ lajɛlen b'o kalama o ye Joyila. Fana. Ani Segu ani Barawuli. Olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ kan. Bon ani Kita filiale fana kun bɛ yen. Ah bon? Olu fana kun bɛ kɛnɛ kan olu kun ka ca ni jama yɛrɛ Kitaka minnu yɛrɛ kun bɛ kɛnɛ kan olu kun ka ca ni jama tɔ bɛɛ ye. Donc o kɔrɔ b'a jira ko jama sɛbɛkɔrɔbɔra. C'est ça. Donc u kɔni ye ci bila ne ma. Ka sababuya kɛ anw ye Fizi mɔgɔw ye. Fizi Mali. Fizi Mali. O ye ci bila Fizi Mali ma. Walasa Fizi Mali ka ye kɛnɛ kan sabula Fizi Mali kɔni ko sɔrɔsiw bɛ yɔrɔ min na olu bɛ yen. Olu bɛ sɔrɔsiw kɔkɔrɔma don walasa jamana ka se ka lakana. Yiriwa ka nati. N'o ye anw taabolo ye olu fana dun ko k'u bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ. U t'a fɛ ka kɛ ni anw ma ye kɛnɛ kan. Donc o kɛra sababu ye anw yera kɛnɛ kan n'o ye Fizi Mali président n'o ye ne yɛrɛ ye. Laji. Oui. A ka di Kajolokaw ye ka n'a ɲɔgɔnna lajɛrɛbaw kɛ e dun ye Fizi Mali ɲɛmaa ye bi i bɛ Kucala. Bolikan jumɛn bɛ bolo ka ɲɛsin Kajolo kɔɔrisɛnɛlaw ma ka sanga ɲinan sɛnɛ ye ma s'il vous plaît. K'a di u ma k'a fɔ ko min fɔra bi. N'o ye an ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye. Ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka sɛnɛ kɛ. Ka kɔɔri sɛnɛ. Walasa ni kɔɔri sɔrɔla. O bɛ se ka kɛ sababu ye an ka fɛn caman bɛ ɲɛnabɔ. N bɛ na misaliya kelen d'i ma. Kɔɔri sɛnɛ dɔrɔn kosɔn. Fɛn caman gulonlen don a la. Kɔɔri sɛnɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ɲɔ bɛ sɛnɛ. Ɲɔ caman bɛ sɔrɔ. Sabula kɔɔri sɛnɛ kosɔn o bɛ ɲɔ angɛrɛ di. Kaba angɛrɛ bɛ di. N'i ma kɔɔri sɛnɛ ninnu si tɛ sɔrɔ. O la ni kɔɔri sɛnɛna a bɛ se ka kɛ sababu ye nin yiriwa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka na. K'a di Kajolo kɔɔri sɛnɛnaw ma. Kajolo sɛnɛkɛla bɛɛ lajɛlen. K'a fɔ u ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye ka kɔɔri sɛnɛ. K'aw bolo fara ɲɔgɔn kan ka fanga min bɛ yen k'o fana kɔkɔrɔma don. Min bɛ se ka kɛ sababu ye olu bɛ se k'u dɛmɛ. Min problème min bɛ kɔɔri sɛnɛnaw kunna ka se k'o wuli ka bɔ o kunna. Kosɛbɛ. Laji. N'i bɛ Kucala yali ni Fizi Mali wulila n'a ɲɔgɔnna la Kajolo ka d'a kan labɛn dɔ bɛ sen na le 27 juin. O kuma bɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fana kɔɔri sɛnɛko kan. E dun ye Fizi Mali ɲɛmaa ye Kajolo bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ Asimi Goyita Sɛnkɔrɔma dondonni kama. Yali aw bɛ y'a kɛnɛ kan wa? Siga si t'o la. Ok. N'a don sera dɔrɔn an na ye. Inshallah. Fizi Mali bɛ y'a kɛnɛ kan. Wa Fizi Mali b'a jɔyɔrɔ ta. Ala sɔnna. Sabula anw ko de ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ. Ka sɔrɔsiw dɛmɛ. Walasa an ka lakana. Sabula n'i y'a mɛn ko i bɛ i ɲɔgɔnna sɛnɛkɛla wɛrɛ tɛ yen. I lakanalen don. Kosɛbɛ. Donc n'an ye sɔrɔsiw dɛmɛ. K'an yɛrɛ dɛmɛ. An bɛ sɔn ka taa ɲɛ. Inshallah. Donc an bɛ ye kɛnɛ kan n'Ala sɔnna ma. Folikan b'i bolo k'a ɲɛsin Kajolo n'a lamini ma. Ka Kajolo n'a lamini bɛɛ lajɛlen fo. K'a daminɛ a préfets la. Ka taa bila a maires la. A commune 12 tɛ. 9. Commune 9 maires bɛɛ lajɛlen fo. Inshallah. A n'a dugutigiw. U bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yen. Inshallah. K'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ka fɔ ko an kɔni sigilen don wa k'a fɔ ko Kajolo ka bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan. Ka kɛ jamakulu kelen ka bɔ nin don. Le 27 juin n'a bɔra. An bɛɛ lajɛlen ka taa kɛnɛ kan an ka taa a fɛngɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Inshallah. Laji ni ce. An b'a ni ce. Merci. Merci. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o siratigɛ la Laji Danbɛlɛ a ye a ja k'a fɔ n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ
laɲini min ni o laɲininen bɛ kajulukaw fɛ walasa kajulu mara a sɛnɛkɛlaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka kɔɔri sɛnɛko hakilina jagabɔ k'a kan lajɛrɛ min kan ka kɛ kajulukaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Zeguwa n'Ala sɔnna ma ko Fizi Mali a ɲɛmaaba ani Asimi Goyita ka tirade kan ka ye o kɛnɛ kan o siratigɛ la an tun ye a laɲini ka fɔ welewele min dalen bɛ ni a lajɛrɛ don sera ni a bolo dalen bɛ ka bila kalo min filan kunna n'o ye Juin kalo o tile 27 ye ka sanga aradu sababu yɛrɛ ka anniversaire o min kun kan ka kɛ le 15 juin u bɔra dɔ kɔrɔ ka bila o don na ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ Fizi Mali a président ani Asimi Goyita ni Ala ma ko wɛrɛ don a la o kan ka don an fɛ yan M5RFA san kelen o dafara bi o siratigɛ la an bɛ Ala dɔnniya k'a fɔ o wulikajɔ bɛ senna nin waati in na bi min ye juma ye k'o kɛlen bɛ ka wele se bɛɛ lajɛlen ma o bɛ deli ka ɲɔgɔn sɔrɔ lɛrɛ min na nin yɔrɔ kofɔlen na ko o ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ ye o ye Ala tanu kuma caman fɔ kunu ka da ka o kɛlen ko ka lajɛ kɛ comité stratégique fɛ M5 tɔgɔ la o bɛɛ na min kan ko bɛɛ bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin sɔrɔdasiw ma ko mana mɛn cogo cogo kunna a kɛra tiɲɛ ye kaban min ka fisa ko o ye o siratigɛ la a n'a dun ma ɲa k'a fɔ Asimi ani sɔrɔdasiw o ye danaya kurakuraya M5RFA kan ka da kan ko nin jɛkulu fila de ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafiri o san kelen kɛra tɔrɔkɔ la ko ni ko nana laban k'a di a tigi ma o kɔni ye fɛn ye fɛn min n'a diyara M5RFA ye a comité stratégique ye lajɛrɛ kɛ kunun o lajɛrɛ senfɛ o y'a jira k'a fɔ bi min ye juma ye ko o bɛɛ lajɛlen ka taa place de l'indépendance la ka taa u ka senkɔrɔma dondonni k'o ta k'o ɲɛsin sɔrɔdasiw ma nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Asimi Goyita ma ko Asimi k'a jija ka da k'ale laban na kɛ misali ye nin waati in na an ka farafinna jamana ɲɛmaa wɛrɛ cɛmancɛ la hali n'a sɔrɔ a furancɛ man jan ko nka an bɛ cogo min na komi sisan kuma minnu bɛ o kumaw o bɛ a jira k'a fɔ ni to kɛra nin ka ɲi kan danayaba bɛ na hali n'a sɔrɔ waati la Mali bɛ gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔna na ko nka gɛlɛya a laban o ye hɛrɛ de ye Faransi ye laseli kɛ kokura an b'a ladɔnniya k'a fɔ a kɛlen ko k'a laɲini diɲɛ selekina tɔnba fɛ ONU ko ka Mali jalaki o jalakili ka suspend ka gɛlɛntɛ ta ka ɲɛsin Mali ma Chine ale ni Russie jamana o ma sɔn ma o kɛra sababu ye lettre min kɛ k'a di ONU na o lettre o mana se ka tɛmɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ a tun y'a laɲini CEDEAO fɛ olu kun kan ka gɛlɛntɛ min ta ka ɲɛsin Mali ma o gɛlɛntɛ o fana mana se ka sen sɔrɔ ka da kan bɛɛ lajɛlen hakili la k'a fɔ min ɲɔgɔnna kɛra mois d'août la salongo ka embargo sigi Mali la fo mobili tɛ don o Mali la siɲɛ na o mana yala o y'a fɔ misali la Umaru Mariko y'a fɔ a ka laseli la ko CEDEAO ye min kɛ tan nin y'a kɛcogo la k'i ka yɛrɛ de ye min fɔlen don CEDEAO sariya la o de ye nin ye k'a ɲangi ko nka k'a fɔ de ko ka ko k'a la ni o ye bɛɛ kɛ gɛlɛntɛ ye jamanadenw ma ko o ma fɔ a la o siratigɛ la M5RFA bi kɔni an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko olu kɔni bɛ u ka lajɛrɛba kɛ bi Faransikaw fana ni laseli kɛ k'a jira k'a fɔ ko o kɔni fɛla ye min ye walasa olu ka sen don Mali lakanako la n'a ma ɲa k'a fɔ Malidenw dɔ wulila k'a jira k'a fɔ ko o tɛ Faransi fɛ bon n'a ma ɲa fana k'a fɔ ko Mali yɛrɛ ɲɛmaaya kalifalen bɛ sɔrɔdasiw la bi ko n'a ma bila sen kelen kan bɛɛ fanga démocratie ko n'o ma se ka bila sen kelen kan Mali la k'olu bɛn'u ka kasaw ani kosow kuru kuma don yali a bɛna kɛ wa nin bɛɛ la kabi a fɔra o don sɔrɔdasi minnu b'an kunna bi u m'a fɔ u m'a fɔ han ka da ka sika kelen bɛ Mali ma kosɛbɛ n'a y'a sɔrɔ kelen tɛ k'i bolo mana bɔ Russie jamana ma ka na dɛmɛ se Mali ma o don dɔ y'a fɔ a mɛnna k'a fɔ tant que a ko bɛ nin cogo in na k'a fɔ de ko mankan bɛ kɛ Mali kɔrɔyan fanfɛla la ko bɛɛ k'i o tamaki bɔ a yɛrɛ la an bɛ waati min na komi sisan ko foyi tɛ kɛ Mali la ta ka da kan ko Russie jamana kɔni kunbɔlen don yɔrɔ la walima tɔɔrɔ fɔlen don yɔrɔ la Faransi yɛrɛ b'a dɔn kɔlɔlɔ min b'o ko la waati na a nataw la Kolobarikaw fɛ Laurent Gbagbo ale ka nali an b'a ladɔnniya k'a fɔ hali n'a sɔrɔ a tun bolodalen bɛ ka bila waati wɛrɛ la nka ko o waati wɛrɛ fɔɲɔgɔnkɔni minnu tun b'a la k'o bɔra la Juin kalo min filɛ an kunna o tile 17 ko a ka ca Ala fɛ Laurent Gbagbo a ka kan ka na Kwadwo kunna bɛɛ tɛ n'ale minisiri ye Côte d'Ivoire min ka baara ɲɛsinnen bɛ sigi ka fɔ sabatili ma u ni ɲɔgɔn cɛ ale ye taama kɛ ka taa se FPI o QG la tile 2 in na ka kuma ɲɔgɔnya kɛ n'o ye
ko a foto de malasa la setola kada ka hanna so lulango ya langini akunganga kesi ka fodi ka belagel bo kalama ko alasani ya fa mena ka foko lulango bu ni kritika blot kalama ko ni jena ko kama ko akiri talande tala afsikana kolbal de manaka watim kadi ayre chat ka fe ambala dona ka fo o si ka fo be sinani watina papina chama jamana munumbe no lo falmbe nyonga ulube lajerela o lajeren o be ayira ka fo be ka senguruma dondoni takanye singolo ka toma anana ka fo tongo na jamana flaskan be nyoma kusabe Central Africa and Chad o longo Central Africa so asu ulu tara ka dangari ke Chad so asu dola dancelai fo ka masegin bone anina akara kesu mena o jara kilimit ntalendo ko nyasi Chad jamana ma ambala dona ka fo jara kili nana labami ma Chad so asu o Chad o Central Africa jamana nyama we chila dembla kata o Chad kata ya fama delike kadaga ku akatugo manya kakara afilibai Benjamin Netanyahu alaba aleka fanga sebokoro tiena kadaka ku kala film gara labaina ambala dona ka force madama o kala sababu ni ale ko ntigele meka ku minkebi o sigele meka gouvernement kuram benasi kala je tubo blaje na be tien tubo fenfena ko o beno langi sabati ko nyesi o ben sala kauma akoko no mabe ama fiunga ko ayi wati jamge fangala o fanga o banto de flene ina fa fora etuomena aminyo mbla nibe ofuka walmano ka fawina la makoreke aminyo so bishina ni kuna fon kele ukene ka sandwiche o yekambe de akambe o watila akato benga sala muhammadu